Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky ye jalaki bin Rusila jamana kan bi araba, ja dɔw la tɛmɛlen kɔfɛ, Ukraine kasoden dɔ yiralen kɔfɛ ja dɔ la, a kunkolo tigɛlen don. Ni ja kofɔlen min n'a bilala bɔlɔlɔsiraw kan, ni AFP ma se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kunnafoni jɔnjɔn fosi sɔrɔ a bɔyɔrɔ kan. Nin waleya in kɔni ye Ukraine dusu fujunu kosɛbɛ. Moscou ani Kiev fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ ka jalaki bi k'a fɔ ko u bɛ ka kasodenw faga minnu minɛna Rusila ani Ukraine jamana ka kɛlɛ daminɛlen kɔfɛ, min kɛra ni Rusila jamanatigi Vladimir Putin ale ka yamaruya ye nin y'a san kelen. Nansarala tɔnba Union européenne ye laseli dɔw kɛ ko ni k'a sɔrɔ ni ja minnu latɛmɛna bɔlɔlɔsiraw kan, sɛgɛsɛgɛra k'a dɔn ko tiɲɛ b'a taabolow la kɔfɛ, k'olu bɛna welewelemada kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka ɲɛsin dangarili walew ni karogɛlɛya walew ma min bɛ ka kɛ Rusila jamana fɛ. Jamanatigi Putin ka kumalasela ye nin ja ninnu jati jajuguw de ye. A y'a lase o senfɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔnw kan ka kɛ walasa ka se k'a dɔn ja ninnu bɔra yɔrɔ min, k'a lajɛ ni lakika don. A ko a ka ɲi ka lajɛ fɔlɔ k'a dɔn ni nin jajugu ninnu ye ja lakikaw ye, o ka ɲi ka sɛgɛsɛgɛ. Nin kɛra Kremlin kumalasela Dmitry Peskov ale ka laseliw ye kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ. An bɛ ka balo nkalon de kɔnɔ, a y'a fara kan cogo min na. Rusila jamana ka wasabulonba n'a bɛ wele ko Chambre haute du Parlement russe ye kala ta bi araba u ka sariyasen dɔ kan min bɛna nɔgɔya don Rusila jamana finitigiw ka wulikajɔ baaraw la. Sariyasen minnu tara ni k'a lawaleya tile 2 kɔnɔ u ka wasadenw fɛ. Nin waati in na, ni sariyasen talen bɛɛ makɔnɔni la cogo min na jamanatigi Vladimir Putin bɛ se k'i bolonɔ bila a la. Kremlin kɔni ye a yira k'a fɔ ko nin ja ninnu si tɛ tiɲɛ ye, bawo ko a lawulilen don a kama ka se ka jalaki bin Rusila jamana kan a ka kɛlɛdaga la Ukraine jamana kɔnɔ. Nka sariya kura in ka fɔ la ko kɛlɛbolo minnu bɛna bila makɔnɔni la n'a bɛ wele ko réserviste, k'olu ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲi ka kɛ bɔlɔlɔsiraw kan n'a bɛ wele ko voie électronique, ni k'a labila bɛɛda kan Rusila jamanadenw ka se k'a ye, ko walima ni a sariya ninnu labilala sara 3 o sara 3 kelen ka sɔrɔ. Ni sariya kura in sigili sen kan, mankan kɔni bonyana kosɛbɛ fasoden dɔw fɛ. Dɔw y'a yira o senfɛ k'a bɛ i n'a fɔ wulikajɔ fɛɛrɛ kuraw de bɛ ka labɛn.